ilaha illallah Mishera for more. Obela jile ni ulanga emission mandi kene kan no emission kene kan koyi ula na nya sese ka se jula bugula donc ani u ka jiri ba refle ni ale ku muka devansi la we kupu do ta kosanina donc ale o jiri ale baraba ka nya ni anaka se ka baraka nyokon fe donc balma ken ula walla to ni jam Suleiman Sila solo amena jiri ken ni jela ni question est saba walma fla bi dépend question position na ni ka question ni ya soro kemenani tenga ni kilinge iba kemenan dama nga mo bolla ngono te bola pate be amodi ma la fin ba gor ni ayira caméra la kemenan de kemenan faut bati donc e ka question na c'est ça soit A walma B walma D ibe kelen choisir la D B d'accord e ka B question folo ko yalma gobi bulwa d'accord iba ka numéro dama amba wele nako ko ibi atoko fon na ta toko ma o la be wele toko na na o ko donc am ke menan ci bulo bon wati na téléphone ta bulo folo téléphone tabula na mo ke toko di sa oh bon ito solution no be no ami chance ke lin be ka numéro wera fo d'accord walma D d'accord D la ki ka mo ko toko duru foni eni ibatida ale ko na ale si kon man chatela ana nana tela nana man tela ngata kele aya c'est bon OK o iga question fola ma se ko fo nana do resoro sona ana ko ni esigoti ay ana nana nana do yore soro kele ne durule ko fora parce que anya bale ka iga elimo me ka esi ka fi donc wala silama jo senduro ki ko fain silama jo senduro folo ebe ta hiji ni ka hiji ka jaga la ka hiji ka jaga ka seli ani ka sun ka seli ka jaga ka hiji la ilaha illallah Mishera for ma foti wallahi ga mo go ga mbla yelo kana tanga emission ke baranga partenaire be kala kana me bon c'est bien il y a fo ko mena bo to duru la enna imo soro tiana mais islamia jo sen duru la folo anti fla fara la ka flana misu meseli sabana misu nani na mi jagabo duru na mita hiji na sebi voilà merci bien donc il va que mena ndama ame pate dengele ndima d'accord voilà patin fleva de le ba goûter il va goûter foin mon diamant bala kano non monesi abjogodi non blogutala foati okile no merci bien voilà anti 50 ni na ka fanga pate bo bébé ka rola bo nga partenaire madi camara marba bugula leni bébé baby fast kelena donc restaurant dunga fa o banji ki koro o mana boy aywa ni maga numéro 2 fana be ni mo be tisila merci bien adirane ko to isla amba